audu billahi min aلshyطan lrajim bsmi اllaahi لrahmaan لrahim suma aلsalaatu waلsalaamu la rasul اllah anbe boka fuli bla anbalmawla biye jumay keren-kerenyama salu ni wati nunu naa nyefayda damne utma nusankumesira an kangaan haklito anbalma minuyewido nunu ceri noye saidu ture A ni alasan ture ni alessandro ni kamalin fulani kele kumbala ne kunta da nivido ya rate mai kele mba oyen te rike yi ga abilajirin kiran balman wati minna bi otu ma'ulu da nunu yi vidiyo nunu ciri fida nunu walasa ka suka kontu facebooka wa hasuro Ot ya rate ne lame otu mbalmati laminin kelawo ola amina faida di kontine. nin ye ne yɛrɛ finɛ ka fisbilahi ye n ka dɔnina ka fayidaw di mɔgɔw ma ahlusunna waljama ala kɛra ka faida sanumaw wa n be mɔgɔw fɔɔ mɔgɔ minnw be tiktoki ka ni wagati na ne tɛ tiktok kan olu minnw be ne ka videwow ceri tiktok kan ko n ka foli baw ye sabu n y'a mɛn ko tiktoki ko muri gananiw ayiwa denmisɛnni caaman n ka videwo be se ma aniw ye i b'a do purodi munnaw do rastamaniw u be gosi lafɔ codevard jamanaw kan o tuma an fɛnɛ b'an ka fayida nunu di k'o di an bamusow ma bask musolakaw de be taa muruw fɛ ka caya denko gwɛlɛya musolakaw de be taa muruw fɛ ka caya cɛko gwɛlɛya musolakaw de ka telin ka taa o tuma y'a faamuya b' la murulakaw fɛ n'u deenw ye poroblɛmu sɔrɔ o tuma ay'aw sɔgɔ ni videwo nunu nununa, na n'aw y'a ye ko fayida imam hamɛd tunkara a minɛ sabu ala kɛra ka fayida do مبثقا من فوق يؤدني والسلام عليكم ورحمة الله